ولا بين نازري أمي فاتياتا نيجا بارة نمني والله فاتيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربي الله خلنا بني. آمين. الله خلنا بني. آمين. الله كان سير الله. آمين. الله كان ولي الله. يا ربي. جنا سمي الله كجانا. آمين. الله كجانا. آمين. الله كان أجانغا. آمين. الله كجانا. آمين. أما إن الله في يا ربي الله كاكا على كمان. نعم. جين تورونا جليا. لارا تورونا جليا. نعم. Allah ka duana ce amin ya rabbi ali sabina bala jeli amin amma jamana min nanu mali nam amma in Allah fa Allah ka mali korta amin Allah ka kishi amin ya rabbi Allah ka tara amin Allah ka baski donga jamana kono amin namurai nam amme maramina aname dugumina nam no yokuru dugu Allah ka basigi kɛ yan amin rabbi Allah ka diinɛ yiriwa i yan amin Allah k'an bɛn amin Allah k'an kisi amin Allah k'an taga amin namura ye nam an bɛ naba cɛmanw ni musomanw fo ka dugawu k'u ye nam ka tila ka ɲini olu fɛ tiɲɛ o ka kan namura ye nam an ka kala denbaw ni denbaw an b'o fo nam ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an ka kalanyɔrɔ karamɔgɔw a présidents a n'a adjoints a n'a adjointiw a n'a secrétaires trésoriers an b'o fo ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ kuni cɛsiri namura ye an ka kɛnɛ kɔlɔsi la waati bɛɛ cɛ min labɛn bɛ saya kan an kɔfɛ n'o y'an ka sécurité ye an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini ale fɛ o ko namura ye an bi an jatigiw fo olu minnu y'an mara ni dugu in na fo kana se bi su in na ma an b'a f'u ye ko ni ce fitiriwale kafiri hali n'an ye sigi o ba kelen kɛ nin yɔrɔ in na yan an bɛ jatigiw fo ko ni maakolona don nka o k'a dɔn ani duguden bɛɛ k'a dɔn bamananw ko ko n'i ye dunankɛ temaraba ye jo de b'a tɔmaraba ye waati min n'i y'a temaraba ye o y'a dundɛ ka dugu la waati min n'i y'a tɔmaraba ye o y'a bɔtɔ ka dugu la tuma min na n'i y'a temaraba natɔ ye i jija n'a donni ka dugu la i ka se ka a mara a n'a temara n'a bɛ taa a tɔmara b'i lajɛ wallahi sɔnre ni mɔgɔna ni bɛ wala na kelen sɔnre
ezge famu na famu dugo dinage nam maro dinage ka dina dogo ya ala ka daga naga halaki bo duguno ma wallahi me dinanga dugutew ay ibiga ngata nam ijigi dame dugu do de ka no dugu bore jigi koro ijigi bitike ala yɛrɛ tɛ min fɛ o de ye jɔn jigi tigɛlen filɛ kungo kɔnɔ kɔngɔ b'a la mɔgɔ b'a la a tɛ so kɔnɔ mɔgɔw dun bɛ yen o ka go ala ye karam baara ye bi o de la nam an ka nabi ɲuman n'o ye rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a y'a ɲini an fɛ k'an ka dunanw muɲa hali n'a y'a sɔrɔ dunan in ni boli don a ka bolisɔ y'a kungo de ye wallahi a bonya dunan ni so tɛ yaala o jatigikɛ k'a dɔn jatigimuso k'a dɔn yan'a ka se fɛ yan a ye su dɔw tɛmɛ a ma wolo sira la o n'a wololen waatinin kɛ ka sɔrɔ ka se fɛ yana ka don i ka dugu la a tun bɛ dugu dɔ de kɔnɔ yana ka don i ka du la a tun bɛ du dɔ kɔnɔ yana ka si i ka dɛbɛ kan i ka dilan kan a tun bɛ si o dɔ de kan yana k'i ka to dun a ye dɔ dun fo jatigiw ka nin faamu dunan mara la wa an k'a dɔn an ka kiraba n'o ye nabiɲumanba in ye rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko dunan n'a a dahirimɛ de bɛ yaala a n'a dahirimɛ n'a ka debasiw bɛ taama dugukolo kan n'i y'u wele so ala ka hinɛ ti ba ye nka n'i sera n'o kungo ɲɛ ala bɛ sira i kungo ɲɛ mɛ ni kungo ɲɛna o b'a sira ale kungo ɲɛ tɛgɛ bɛ da o la wele yiri gunguru bɛ ka foro kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɔgɔtira ka bɔ yen foro bɛ ɲɛ i bɛ lafiya nka e yɛrɛ bɛ ka n ka sira bɔgɔtili ɲɛ e dun ta i ka foro ye e kelen bɛ foro la yen e yiri bɛ bɔgɔtiya i ka sira ne bila ko b'o cogo de la n ko ko b'o cogo de la o tuma min jatigiw fo o ni ce u yɛrɛ ye u ni ce u yɛrɛ ye unu cɛ u yɛrɛ ye silamɛya diinɛ kalandenw reçuali la wajilikɛlaw reçuali la silamɛya diinɛ tigilamɔgɔw reçuali la n'u ka diinɛ ye diinɛ fɔgoma in kɔni ka tila k'u mara o fɔgoma in kan ka toni na d'u ma ka kini k'u kun k'u bila so kɔnɔ ka dilan d'u ma olu ko an bɛ jatigiw fo ko ni maakolon na don ala k'an sara ni hɛrɛ ala k'an nimisa fiyewu jugu minnu bɛ an n'an jatigiw la a dogolen n'a bangelen setigi masa taala de b'a dɔn yarabi ala ka kungo suma mun yarabi ala k'u dɛsɛ u yɛrɛ ye ala ka ala kama bijahi mustafa sallallahu alaihi wasallam o kɔnɔ mɔra ye an bɛ an ka dugutigi fo n'o ye kɔrɔdugu dugulakaw ye dugutigiya ka gɛlɛ dɛ dugutigiya tɛ tɔgɔ ye koyi walayi alahu talaw k'a ka kɔrɔlen na dutigi bɛɛ ye bagangɛnna ye dugutigi bɛɛ ye bagangɛnna ye minisiri bɛɛ ye bagangɛnna ye debitew ye bagangɛnna ye wajurikɛla ye bagangɛnna ye dugutigi yɛrɛ ye bagangɛnna ye président ye bagangɛnna ye talayi n'i sara min ɲini nka i ka baganw kɛ cogo n'a bere bere min kɛra k'u gɛn ani bere in tigɛ cogo min ɲini ala ye haya dɔ fɔ ko fu anfusakum nara ko aya yɛrɛ kun ta ka bɔ jahanama tasuma ma talayi n'a y'a sɔrɔ ko ala kun nana ni haya kelen ma an bɛɛ tun bɛ kisi sans problème pewu n k'i yɛrɛ tali ka nɔgɔ i b'i yɛrɛ derese dɔɔni i kɛlen ka ko la nka ko a n'a ka mara n ka yɔrɔ dakari o mara de bɛ jigin ni maa caman jahanama kɔnɔ denmusotigiw la ilaha illallah
denkɛ tigiw la ilaha illallah den da muso tigi yɛrɛ la ilaha illallah muso da yɛrɛ kelen la ilaha sadiri fo ka faamu anw ka kulogo in an ka kuma caman in a bɛɛ kun ye ko dɔ koyi tallahi an bɛ segin an ka fɔtɔw ka lahara ala ɲana a baraki bɛɛ kulo b'a la adamaden ba kun bɛ ka taama wallahi ala bɛ fɛ k'a bɔ ko kalama nka a b'a kɔnɔ ko ala tɛ fɛn kalama wallahi lahara don dugutigi bɛ wele k'a jɔ duguden kelen tɛ taa janama kɔnɔ fo dugutigi ka ɲininka de e ye mun fɔ a ye a ka baara tun ye forodon ye i ye mun fɔ a ye o la e ye mun fɔ dugudenw ye u ka dabalijugukɛ la ne ma fɛn fɔ koyi dugutigiya tɔgɔ bɛ min na ten n'i ta pilasi la i ka firi tɛ silamɛ o tɛ kunkolo suli kuma ye dɛ i b'i ka kɔrɔta k'o fɔ i b'i sɛmɛ ala la k'o yɔrɔnin fɔ hali n'o ma bɛɛ dugutigiw ma i b'o yɔrɔnin fɔ tɔgɔ tɛ o baara dɔ de don n'a fɔra ko dugutigi latinɛ ma k'a ye o yahu ma k'a ye o jaginɛ ma k'a ye o min kɛra ye n'o kɛra ye jaginɛ bɛ kan ka min kɛ n'o k'a b'o kɛ tɔgɔ min b'a la o ye kelen ye wa fitini min mutu ta sisan ka taa bɛlɛbɔ ka siya kunfɛ ka taa duguwala bolo ye ka kalo kelen kɛ a kunfɛ maa t'a dɔn ka bɔra dɛ ni dugutigiw ka bɔ ka bɛ ɲa fo dugutigiw de k'a dɔn olu bila mɛ yɔrɔ dɔ de la lahara don u bɛ ɲininka ka dugu kungo la wallahi dugutigi caman salen don dugutigi mɛ yen mɛ talayi o salen don caman zama mɛna nin yɔrɔ in ka go cɛkɔrɔbaw ye dɛ a bɛ fɔ nka anw dun ɲɛkun dilan lajɛ anw b'an ka kaburu bɔgɔmugu lajɛ anw b'an ka ala lajɛ an ka ala ye kira minnu ci an ma olu cira ni min ye anw m'olu ka kumakanw lajɛ talayi an ni tigɛ dɔw saya sigara fɛ an b'o lajɛ anw ko don su ko don anw ko don ko su koli an b'o lajɛ an don dɔ kasankɛ la an b'o lajɛ an dalen suta dilan kan muru k'an janfa ka seli an kan ka taa an fili tigɛ na an b'o lajɛ n'an y'o lajɛ k'o ye an tɛ dugutigi lajɛ ala ka tiɲɛ kama an tɛ alimami lajɛ ala ka tiɲɛ kama an tɛ misiritigi lajɛ ala ka tiɲɛ kama an tɛ cɛkɔrɔba lajɛ an tɛ musokɔrɔba lajɛ an b'a fɔ n'a bɛnna i ma o don n'a ma bɛn ma min b'i i fɛ o kɛ kuma caman t'a la min fɔra n'a ma bɛn i ma e bɛ se mun na o kɛ dugutigi caman salen don tiɲɛni bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ dugu caman na bi dugutigiw kɛlen bɛ k'u dɛde k'u sigi ɛ ko maa se ka kuma nin na dɛ e dangatɔ silamɛw de y'i ta dugudenw y'i ta ko k'an ka ɲɛmaa ye ni min bɛ n'o man ɲi a fɔ mɔgɔw ye wali bɔ a la bi den jumɛn bi den jumɛn n'an bɛɛ bi den ye an bɛɛ don bidenko tɛ o malangolo de malangolo ye mɛ ne bilala karafe juru la f'i ka juru in ɲɛmɛ k'a kɛ komi i bilala cogo min na mɛ k'a kɛ komi i tɛ yen o bɛɛ ye bilalen o bɛ mun ɲa foyi n'i ye dugu dɔ cɛnni lajɛ a tɛ nɔgɔya dɛ n'an ka fara dɔɔnin dugu dɔ la dugu baganmuso bɛ ka suɲɛ dugu baw bɛ ka suɲɛ sagaw bɛ suɲɛ a gbara k'a bɔ la ilaha illallah alimami o dusu ka bon o nana pɛrɛn-pɛrɛn ko sanfɛ dugu bagan suɲɛ in k'a tɛ se ka kɛ tan ko fo an ka tɔnsigi k'a la k'a dabila ale ye mɔgɔw de wele dugutigi fɛ yen ko ka basiya ko kuma in ka kuma k'a kan k'a fɔ dugudenw ye bon bulon kɔnɔ
toro be nyonzoro a munafiqina jahili ni mugta dawni asamena horongulu ni horong be nyonzoro nam unna ni nyonzoro do kono shendaga do be toro chalay nam ale ngini ngarala dugutigi sigime ka gwale la ale nyeta kula nyeta la min almale pumata nam ago awle ko ta jumay anga duguba ngone anga bawbe ga shana dungudu fanga puma bashna ko ka anti janay ana fa d'accord tinya fi ay puma fodron bebe ga puma ne karafe fino ke sna karafe mo ngil be karafe mo yi ko kori ka adado oklo koro ko atize ga foge no te ko duguti gere bawka nam kata ze foge le to ko duguti gere bawka o fole nam duguti le to ngam bobele o go duguti ko la nam e ko te ko fola ni o fosla ay fa daga manga kana ko ay ma ko be ka fo ay ze fo na le redu mais sino ka ta duguti ka bashando ko wara ka warla temana daga me ko nyabudo ala de ala sibra ka cinnan jugula ta on ganni amma so ngani bamu ci bina sira wala fezi bina fatan israel tani no de na ko mera duguti jugudo ma mo fo ga bi ko ha ka fara ko duguti boka mo fo dara mais duguti dugu nyama nam dugu kalfa me mina o yere bi nga mo ka bawsha o manga wallahi kenya ma baray kan are alimu o kuma duguti nam lahara du abin yin ngal dugu mara sugula ami folla zanga almami ma nam no yanga misri almami we ko du almami ko ni lahara nam mo ngoy farra duru soro misri kono tallahi nam ifta jalma kono fiyo fi ka jo ki ka almami jo almami ko bi cheka nyininga ay mu vo e subhanallah afode ni mo selti nam idda dele bita jalma kono wallahi do tara mena ni ko yamano ko amano ni dra ne veo iyo faye mamadou ko sallallahu alaihi wasallam salim ago abu zairima nam ko nyima yamano ko da ay amano ago nyima nyima mene to ala bulu o ka gele nam ni o ye lahara do ala ka jimo tabalika nam iba fo ko le mona kay tallahi nyima kile mene to الله أكبر على ربك آمين إذن سيدنا عمر نعم رضي الله عنه على جيبا ما عمر فاتلنغو نعم سنتن دورو عمر ka kalane do sura ka Umar ye sugula nam ogo Umar ma kibila ara Umar ko miya nam go toro tira Umar ko toro foitena ko nga chago Umar ma sugula ko nga jme nam Umar ko kabine fatura tallahi Allah ta'ala ga meleko be kan yin nga kuma gangelina o jme santan duru zan zame Umar unya fay ege close ala ban lo bala santan duru maka anta al alim santan duru e waro miya ay Umaru nam kuma mine ku ye islamu ka almaminu ka alkadi ku ka kritigele ku ga nyekwe islamu jigi daro kuma mine ku mo seli kuma mine ku nyekwe mu va islamu yi kore mo jaba kere kore ku ngile do de kore ki la dirara de kore ku ila je ko ni Umaru nyin ngara na santan duru Umaru kore ku ngile na kiti nyama yala de da ko ngile almaminu suwa bitu ko wallahi almaminu bashona bitu ko ale ni ngal taro la ilaha illallah sorry zamzamiyo misri bisa ka bale ayo tefui ngo nam ngo ndiga jigita bale ko ayo ta birga wuli ay o ta bale ay sadir ni birli bale nam kabe ala ka bawda baw birli do lu birli do o mu nyawi alu ma wuli folo foy ma nyawlu foy birli dama tew ay nabla isa ka nyana mabbe nam alayhi salatu wassalam atema turu ala yefiu ala bato kama nam o ta dina kono aya be
خدلوا يكو أمري جالو جالو أمري نعم لما رتبانا لا تنا كاجي لو تنزل بلا دعنا نانا ده كم جاب لين السلام عليكم باو تدري أنا كرب نوي محمد الأمين الله تعالى من جنگ لافيا كما أو محمد تعالى منو بلروك بلاسيلا أولو منا فويك فوي شاتريبو يرساوك ندوك مينغاديو فو مينغاديو ك مينغاديو بفو مينغاديو بك سنتولا كولو إسلامو كبو كافرو ده أنا يسرنو برلتة تولى سارا مكا الكباكم والله وما يندو فكا أنغاشولنا أي نتام ماتين فايو أما زمان الله خوف هذا ما جمروي والله هاري الله ردو نعم المهم بنينغادي والله ما هم نزلي مو يسلي بانيكو يا كلا شيء نسلي بلارا نعم المهم بيكواشي كينيش مغوما ودو اوكي سيدي مغوتو بنيشي مال كاباما المهم بيكودو كاباما كينيش اسلامو اوكي كوربالا كو نيفاي نو نيفي اندو كورو نتم اغامرو تادو اي الاندو دو والله مرو تادو انا جولا ولو ما كلام اي ما كلام ساري موريا كلام اسلامي كلام كلي اي تكلي مغتاچين يروني انا الا كو يرو كلي اي لا اله الا الله محمد رسول الله موريا كلام او يمين كلام نعم ولا في ابي سراتوز مي والله او ني ودي كلام ساري ادي علي ما سو الله نعم ni yonga fumanga la meka son ala ebi balo yere la nyama kono jamila wasala suturala tagala danayala yangala kishila dawlala suturala majala nyini vebi soro jien kono ama jaga jinla okay تمام سلمان ابا نعم ko almami ka nyabal kabala aka nyishi islamu nyada kenema نعم islamu nyada keneka bu alkabai alkaba puy sorry wala kila ga rita dobe نعم alayhi salatu wassalam ni o kala siza نعم morjuguni ko ma ko bano ها ana kira boko نعم iga tal kaba chipo o daga dile ga islamu kelim baga morita kene سكتك يا ديشو كيف شجمك ولد تشنا ولد فغلا كودو فلم درولا شن درو كبر دولا في ولبلا وبيسا ودنا تو بمصر لا كو اسلامي كده دونغو اسلامي كله فغالي كو على كبا تشيلي كلا كبا تشيبو ودغا ديلا اسلامي كله فغالي جي اسلامي بتانيو درو سومينا وسوتا غبي ودغا ديلا ني اسلامي كله فغالي no kala cey abuma onga constitution nunu mechuli onga mori jugu nunu mechuli la ilaha illallah hare shuma mutron yaw wani ala jori ala jega kema ga anzu mara jaga hare tama aya amara dugla ko sayna anna dugubo nga abi babu afamnedo o duguina abayra do hono muso dere na angara fe nam awu ga dugo kai ala ya so dindan nanna nam koni ndan nani akoni ndan nani nam dem ma bulbulu lay dinani koni nda bedara kasa anno mongo moyo lu soro nam ayi sigi doni nam jama ka ca ni mongo shubo ba ka dugo yare nam ala madu ba ala ka taga buka wallahi sadiri o ya soro nam do angara fe nam ni ne ko ngo ku wa fa ko ku dugo wallahi ni ne ko saga aw saga jigere do sare ni ne ko ba ko ngado aw de flani wallahi nga asigi mangara fe mela nam ne ko ngo shubo de denta indua ngo bonu ya du ni denwara soro nu yo du nkal ni ala ala mi anda maga du shuba be mine ka beta che ka be ila sare ay ni madomine min tibbi saba muso mongo fo bararo be muso wa shi ya kwani sare ne jere be yogu de ha ay ne mo fode ala no be shubado sare amo bo bele ay da bo aya na ay adil ala kan ngi to amin rabbi ngagu yede gagu shubable kafri abi janaba kono sare sini kala do wallahi zamzam yo ni de ko ne taka boko nam na dardo yere ni kashini fa do rete sa nam to rajugun wallahi to rajugun do sijuru tingu wallahi ka jumul dumul
misi ka bo jumulla ka kala bo jumulla ai kira min jiran jumuli ayo ma tino biyo sare shoble nam ana onyininga kira keme saba ani tan saba ala kira min kini shuye ai okay wallahi utakon o mana fe munabta mo sodu ma fi mizute ya chama bauti chama tarote ya ai halika sperendara do mo ma dunya sare wallahi e masaka bago ma ibni bala duna shuwa tay mal bala ko ni ababe wallahi beta ci sare ababe ata badu abita mo abita mo kadara awolo ba na abita mo abita mo atakwa abu ma ja tay mal bala wallahi wudu ala ka donu ci amin ya rabbi ala ka donu ci amin shugo be ni maran ni njen wona ni malin wona nam adugul na bangle ya ala ka kunsuma mu nyina shugo ko amin ala ko gadamna ala ka ala ka nyobda ka sallallahu alaihi wasallam o ben mbela ala ka ko sutra de okra wallahi o mena madun la koy aw ti yo nyonte o te fla dun o be do ke fani ki giri fo moti do ke su kalo jeli ki giri kata ki ko be ja du be ja e dini ni ko be ja le shubi ni shudumuni ni shukala ni be bulu aw sutra ani shugo ka okay ala kan ngi toro ani nga guye de ani nga guye ngo shwable ni nga guye aga guye lo ma ngaro wala ngo zibe anze be mina to de ko ala wallahi odo zul jalal wal ikram ala mi me shuban nit ka koni wallahi sahare naga shuwa juru kon kaga shuwa born to akarla ani shuwa murni anaga shuwa juru ka dale to ka shuwa bo kono nam ala bi annit ka bwala meleke el bawti koni wallahi ala ka ben jasile o meleke ma annit ke nam anaga shuwa juru shuwa naga shuwa ba da mo wode wallahi da mo goy ati meleke dunne ya to du na odu shuwa magla fa ati ala dunne tafi bo on me ala kofe wallahi sahare non je mangala la ni dawule do dabi wura kono wa shuba ble bedda bi sogo bi jugula bala janme martola ana balaw ana prenzi ki gulo janme kono tasna bi jugo sare wallahi ala kanu kile midilla dat je shuba ko maram ay abgana wa shuba ko te islam shuba chama abbe wallahi korna na shuba fo sare nyamu ndame fili gono bele muna bana ni mitri mo woni fo nam tishi de tishi akwela ndo bele de e ba do minwa nam baga hotel ayoke tallahi nashite ayo nashite e ba do minu e mi ga ngafo nam e ka fo ni ala dane munafiya tamina nyida flatiya tala aka foni ere dame ala la isome alai iya ko to ala kama ni ya fote be ala ka tama bina alle je baga be doila e be nga fo dame ala ra ala ko baga bila baga ko tala bi ko aw bi ko faka so bidu no da tallahi zikre fe yoro nay sadri baga dengle sebe dengle wallahi atani la ya aw ta shire de nga ala ya shire wallahi sare sebe nyuru kele ay fota atana wa wallahi hal nasi budon gele mu kana zigi sare mo do ko kan zigi foi wal zigi le flani men na sago fo ka kala ka wuli afo foi sare wala ka fo bele wallahi alim allah karama la wajjaw ebi don ba ana mi fo kala lewi nam sade o ka alaje o ka kunza nam o ka do nam tigi te fly dugu ngono ayi olu de do sare ami fe mi vawo ye ko gele nam o de ye ayesi annena sare nu ko aka karamo ga fata nam wala ya keta aya karamo ga nuru damu sare kana afo be deposit ade ay a deposit to ala bulo numero di ka ko karamo ra bewo e jonga woli e karamo ne ade nam on ngo ke ni foko tibe on ne gunde fengala mako mi yara de e beam barama ba barabana on na soro mi bu mako nam idda idro o numero ta bana kartini bidi mo ma bi numero da mandro samabi apuma aweli yira ka fo kana ngo fo no te ina side of fo nam tallahi ba to bece idda sare kana ngo nu ya nani nam ayuti
dodo molole ngolo shulile lebule desele jigitgele tachene golom botomozole ubikla no ku shulanya tro do beratia ngaga si ko ko fe ngaga si ko ko fe on me zawe ala ka kete ngene do do woni nam ala ngo ala ka debe glani ala re wallahi motsa nazaro ta ala feo ay me nazaro baflu glaw yo gla uma abara dunu glawa ya gla wajuru ko kama de ay zigiri ko do ande wajuru kala wa zigiri kala wa ali shino me nu yo nu ku yar ka fogo bla kala ba dabla ma dabla me awiya bode balani jo kama pen do kama na nawo kama me on bla ka yel masaka ka islam yai أنا أقول ما قلنا ما عندنا كم. أيه ما قلكم. لا أنت ما أبيونه ما. أمتا. بدي كافر في الدين دي ما تبغى ماره. أي والله. سمعه. دين ما أبلوه. أبلوه. تما أبلوه. أي. نبي مين باوي. نعم. أنغانجيا. كه. كلاشي. نعم. ما من موجود دنو تكنا كلالا. وتكا فراوكا. نعم. أو توبني. تما شفلا بالا. نعم. نبي ما مالا. يورو لا. نعم. كنا سرا هوين. demison ni muso kema ka yoro fa kana bo wodala de ala bi wo kono ngo ala bi wo kono abe sare demison me ya muso be nam ni jenu ngo tiso e daga to e bi muso mi vendo nana kala yoro le ala ka do e bi na wo ina na zora ya sare ya na zora ya on wannan no kala ku di kafri ay du fa sugo to le ma sare ayde no bi kono koy kala muso buga ceyani cewe muso mana ceya coro minnu diga sona do ni musoro dona coro do koy e ka furtiri mana do ni furawa isma ja ina do de e bi do wi lo kala wala agara wabe sare abe o munda na fara kami o ala koy ayo taala koy la ilaha illallah ina kun meta ko sai dina bi doni ala rai ni ya fero data wallahi abina min bugu tubu kana yorola munun ganga jenake kan jenche abolu bo jenala kana nulu kana yorola no kera o ma jenakala mi mago be mugo tiki nuna atuna su problem o ma be jenwa kana yorola mugo tini nyinni kama kasu bo kalala atuna su bo kalala ale bo jenala peu ka do kalala ka ke sabe wallahi ya na kuma yalma ala ka deme wallahi ala ka deme ka bude kabo do ko betani nam ani ere min ngo toro min ngo ndefa islami wi ndefa islami ay ni debe donala ina ide hal ni maddo ini dalile ni dalile de ni do ngo kanda furu sanabele ko kan tace ko wi fa la ilaha illallah muhammad rasulullah fadi dine be dan ala ka deme ma ka deme ma ka deme tsara ni ce ndilla ko fo me ka saka ka awliya wallahi لا إله إلا الله محمد رسول الله صوري للنبي واجل الله نعم لدري أيا فامو أو نتا أنزقفو أي كرمو من موسقفو نعم أندوي أي أني مني غفلا نعم من زبنا كبي أم مقوتي أمو دي لقل مقوي صوري والله ودو ندلا غافو نعم نواجل دو سبي ngoni ne kota sadiri afon galodu ngani ne ko korna kota o tu horla bade ni no kima ngo kira mamudu kota kici na kira ka ni no ko nabla isa ninge ublay ni no ko nabi ayuba ninge adama ninge mamudu ninge ni no ko kira o kira ninge ala kota kira o kota ato horla menye kota baula sare banga kuma bela fani ngo yoro mina ngo ala kota wala kya kota so nina atendi sare ni ga kuma tendi ni ngo mina ngo ala kota soma ni ngo kya kota dawla no te alika kuma nga be ba bela wa be ngalo e fo offline sare angabi jamna ke ni dora min do do ngor ku sare dora ti mo koy la ilaha illallah ami sini ala de wallahi ka wolni wala sare sadiri barkat ki do ni kebe ka nyum fara nyum ya sare kala no abbo kay ne wallahi ni bamay ti yanzoro fa ay ngom muso ko ni deti yanzoro sare wallahi sebo muso deti yanzoro ay la ilaha illallah muhammad rasulullah mudaga do ndi yanzoro ay والله هل من وقتها متماشى من مانا
kɛlɛ kan ko do o do ni min fɛrɛ ka dugu kɔnɔ nam o bɛ mɔlu to yen sare o bɛ na ba fɛ wallahi anasi ti dugu ayi sɛbɛn ti dugu a bɛ fu yama kɛ ka dugu wallahi sare o do wa o do la ilaha illallah rasulullah ni bana la nam wa bɛ ka ɲɔgɔn fɔ ni ta tiɲɛna n'o dilanba wɛrɛ ta kɔ nam ala ka dɔ ye wallahi ala kɛ bɛ ka tile dɔ de di aw ma n'aw ka bɛ fɛn min dilan dugu kɔnɔ nam a b'o dilan wallahi tile mulati sare tile mulati bɛ bulɔmisɛnnin ni kumaba wallahi a b'a bɛɛ laban o kumana bɛɛ kɔrɔdugu tile mulati nam o de ye an ka kalandenw ye n'o ye aw kɔni n'aw ka bɛ min kɛ nin dugu in na yan wallahi a bɛ kɛ mɔriya t'a bali dɔmaya t'a bali n tɛ jɛnɛya t'a bali n kalanna koto k'o t'a la n kalanna jɔrɔdana o t'a la n taara gɛngɛ o t'a la n taara kete k'o t'a la n'aw ka bɛ min kɛ o bɛ kɛ mɔriya t'o la n'u banna k'aw wolola u ɲɛna yan o bɛ tila ka taa o munumunu koto ko ka tila ka segin ka na kun o kuma a kɛ ka d'a ma wallahi o kuma n'o tile dira i ma ala e ka fɛn erigu farilen don bulon 14 don o kuma 14 tile 14 tɛ ka se k'a ta ma 15 fana a ka bon dɔɔnin a y'o kɛ cogo di sisan fɔ 15 ani tile mulati o mulati ni 15 bɛ maa minnu bolo e ko k'i tɛ fɔ o gɛrɛ olu la ala ka dɔ ye n'i dɛsɛra n'i ka moto minnu kɔnɔ nana o bon bɛɛ bɛ tila k'o sɔrɔ du in kɔnɔ yan hali n'u bɛ se o malolen u bɛ na ngu bɛ yan sɔrɔ don dɔ o bɛ kɛ nka an t'an sigi ko kɔnɔ dɛ ka taa taa an ka fɛn an sago la olu nana don min n'u ye place sɔrɔ u bɛ sigi ni place ma sɔrɔ an b'a fɔ k'u jɔ an tigi n'u gɛn k'u jɔ nka n'i sera niveau dɔ la i bɛ gɛn dɛ parce que ala yɛrɛ bɛ dɔw gɛn k'u to niveau dɔ la ala ko a ye tuubi yala ka sa o haya yi karamɔgɔ dɔw y'o ta ko yanni ni ka tigɛ ko hali ni bɔtɔ don ko ni yiriw sɛbɛn kɔnɔ na i bɛ se ka na tuubi a bɛ minɛ nkalon don nkalon zinba haya in kɔrɔ ye min ye ka segin ala ma yanni ka dɛsɛ jɛnɛkɛla wane yanni ta ka cɛ ka kɔ kuru ka golo masamuso segin ala ma ka dabila zo wane yanni ɲɛ fila ka ci k'i ɲɛ fiyɛ o dabila i ka segin kɔ a bɛ fɔ o ma ka tuubi k'i balolen to o kuma fɛn dɔ n'i ko i tɛ sɔnni kɛ tuguni e bɛ se ka sɔnni kɛ yɛrɛ yan o kuma a bɛ wele k'i tubira i salen o tubi ti minɛ foyi o ti minɛ walahi ala ma o t'o la ka tubi tuma na tiɲɛ mɛ ala e tun bɛ yan nɔ sɔnni ni namara la jaba ni yuruguyurugu la i tɛ sunɔgɔ yɛrɛ nka i nana dɛsɛ sa hali tɔmɔ dɔ bɛ sunɔgɔ wallahi dare e nana ko mo san no e ko to ka klebe ati klebe iye bina fo iyoyi hadi no su fala dare wala to wala fa ndaka boli ayi wala olu de ka ka ngam misiru fa wallahi wa ni dafar ka kamri ko kuma ini ma fala be kali wallahi cɛkɔrɔba kɔkuruni bɛ misiri la a ka firi n'a y'a sɔrɔ a donna misiri la a kɔ kurulen k'a firi don an t'an wuli sigi ko ayi an b'o fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ musokɔrɔba kɔkuruni a bɛ yɛlɛ yɛlɛ la sa a tɛ yɔrɔ sɔrɔ bilen cɛw t'a fɛ bilen ala k'a nɔgɔya ala ka bato nkalon don muso juguni dɛsɛlen bɛ misiri kɔnɔ bi a ye npogo de cɛw la yan ka npogo da furukɛw la yan ka npogo da mansaw la o dɛsɛlen bɛ dɛsɛ kɛfɛse a tɛ dugu sɔrɔ bilen a tɛ yɔrɔ sɔrɔ bilen fiyɛ cɛnni a bolo a nana misiri la o bɛɛ ye silamɛw dɔ ye dɔ bɛ taa misiri la suya pour que ka se ka dɔw ta ye o denmisɛn misiri la u bɛ misiri la ye c'est-à-dire cɛkɔrɔba dɔw bɛ misiri kɔnɔ subagaw don musokɔrɔba dɔw bɛ yen subagaw don mɔgɔ bɛ subaga yɛrɛ koyi c'est-à-dire ni denmisɛn nana misiri la dɔrɔn u bɛ sin ka k'i dun u bɛ sɔrɔ numéro ta denmisɛn ka seli i tɛ si sɔrɔ dɛ u bɛ se ka si sɔrɔ cogo di i to subaw kɛrɛfɛ الله أكبر الله أكبر هذا زي على قول يا إما هذا لسه
ni yon va nam idaga de banzoro wallahi sare ito lebi ala sala jalima kono wallahi wallahi sare misir bloqué meta ni pondi jugu ni meta ni jugu istega sega sare nya c'est conduire que c'est wallahi o manu yeye misir dro nam evita misir la ni ko ta ko de so misir la o kalu yogoy nganu nana de nam on de ko ko dugu kabla ka fogu he de se kala ko kamo ya misir la sara ngata la wallahi mama ka ngo shitu shila abrachi mamuri tiya ka garande ne mi ay sendal tubi ko shitu sandana okra wallahi o de dia dai ayo dia wallahi den wala mi ngorno o sisa wallahi sare mamuri sara ka sendal tubi okra sare o shi ro shuo de ro ro tarago toy shuo de ro de tarago teso ala sedi sadi ko ni ndi tiya ko do mo gode ko lu chenye njenta wallahi ni ñoo batrap man mo wallahi nan dal filat non je jagala ko ni ay do la dala mi abi mi ko sa ale gari amo fila ufa fasida demi seka jenia anaka namara anaka shoni anaka jaba anaka dangade anaka dongolonge ko o debi mashi cheya bo anga kire ko anga korne ko jena mashi tile wallahi wallahi jena amma mame jena toy kata misirla ne ko sibitile amma ala dungo jena mashi tile amma eni ala bata fati ala bata korofe ngata klibi amma ide ala yiwa ka free ni fo ko de na mo anza mala ka wallahi baraki ay fo o kulo ba ma ngana ko kulo bala ala sago sago wallahi sago ti ala o kona moray nam ne ko ñana bi la ko mena le 30 le 36e mois nam l'an 2014 no na dara kala le bi ba akalo worona nam saba flata annani nyanzge jadu marla dugula dugu mi kuru dugu dine la sel sraka o fa bena na sumulu bilbil ba no islamo ka kalo horomay ya fa kalo nema kalo kiji kalo taga kalo no sumulu o klefla e bi o bi fana dane wallahi fina sa wallahi shine tarafai shine ke sawana do ame dugo ke kalo intime ko nyuma amusa kana depasiu ala ka no ganina wi amin nanye bato ka kalo na ala ka be mina amin nanye bato ka nyama ya rabbel ala ka be mina amin rabbi ala ka yafa ka ama amin ala ka ankish amin ala ka hina manga bawla amin ina fo hina na fitina sumna amin ala ka hina ngata bawla amin ala ku fatu ke amin ala ka siya kuma lafiya amin min ko sharil ala ka ala kama sallallahu nabi salim sare zamzami nete matene kwa akran Allah doko nam ko an wanga kanyedila ko ala ko la ko fezabate nam ko feblado o akara futa zamugo jomi tri kono ko ango fezabate ko flado nam ni yake kanye abinya ni ma ke kanya abiche ko chamanja tala tala o kan wote kan dala ka fatu nam ko ala kan bato mine kan zira ke chola ka mine amma tala ka mine nam o ko yoro ni jume ni ngala nam ngani ala sara aya tende ka dama ka barati fuka sati mani ngako ayi wallahi ta kamro de moyi sare zamzamiyo ne tere bare ya on jere ba wallahi aya yagu ba ne kama ami ne kama nam ngo ni ala sara ni tani nyedo na nga nyefi pa nyebe ko law nyebala olu tip manga mbamu ay takdiro banga kumula wallahi mana yo bon raka faka sega sega are kasi nga foto ka tena sindro teda ayo sala nyede bala kuma be fone nyede kuma be kumula wallahi c'est-à-dire ango nam celui qui enlève la prière n'aura aucune part à l'au-delà et ils seront parmi les perdants ils demeurent dans l'enfer éternellement nam mais c'est le fagaya mo be jarima kono be abe sella atanya do abe jarima na
ataka ni fana minna ala ka bato mine o ye cey o bi be bato kala be mais ala ka mine anzira la ala ka mine masala o lañini mi on ve o de ye comme on me kalana kalan de mine do itse ka bedo bo ala dun go ni kalan ke kito kalan kono filima ni soro o bi yafa o kuma yananga se o yoro kalama ami ala deli sidan ala kan mina ye hal na manya yananga sama iddono itse ka be kalaw sana do e daga ñoo ro furo ay ya bet ma ñoo ro tare ne ke ka kal do ro ke benen dare ti ñoo benen la ti tawu wallahi ibe senege tare ka kiletan do nge nam da wasita da wasita aya bada yes what c'est so mena go do o ma ni do la kala ko no ibe kala la bi ni be nga kala sel ko nyala o ma ni film ni ka su soro yani ka so yoroma o bi yafa parce que be nga nyini abi be ka duwo ke ala ka su mine hal na manya e parce que ala ba do be ka nyini ni ala ka mine anzira amma sala ka mine ka sala ka nyini ibe jare ma kono wa kira ko sallallahu alaihi wasallam akon ni sella wal ni shuna itanyedo ima nyini me iya ke abena mama kibe jare ma kono o ta lala ya lala ta melo ayo tala ikanyini ka ke adi ka fo ne shuna do sila bon eta switch vendo mais yalla ke yi switch ve batterie mais ti anyini fana mais yo batterie ka nyama kono abina ke mashu peut-être ni ka ki kumulati wallahi na ma ba wala na ma ba o lala ta melo ayo tala ki kun jadoro ka singa tasi mashuna ke don wala numu wallahi sare bata sare ke fo ko donu fo ko ngabi fo kira ko to kijina kira ka ko ni bi nyobli wallahi ababbi ni mo yele nyela yoro nam ay tienti wallahi balan jogar la jama sare adri aga famu nam aga ni tiento ga fo tienti ki fe abi digi mo godila wallahi abdulla meni ngalo tiefo nam asi digi mo lawo ayo digi mo lawo ko ngara fo ko de ngara fo ko fana sadri artiste flani nam artiste bi ngalo ka wallahi ba no be nga mivo nam timu ba kono nga bi fo ama abi ko anve mais artiste bi mi wani si wajin la kibo fo ite mo soro ayti mo soro wallahi odalu do jume nam wa foro do law nam ko chacho pour no to le bo di mo ba nyegele abu nga fo chacho re ba doke kala tere fo la mais ni yo fo wajin la ati sigi horo aya sigi are ni me nga fo barka de to ne ay wallahi barka tala are fema digi mo la o yorni tale neka wallahi wale jugo tale la ajugo tala are ko chacho pour no to le wallahi dimo ba nyegele o fo tere fo ala do age afara ga da do la ngana na kale gazla ka billame ni ko chacho dimo ba nyegele abi wuli ka taki nini wallahi sare ifan ne ba ne yala here wallahi abi jembe ka gisa bene sare zamzamiya an albar be min bo president mo naam waje ga ka fa wani ni ya fa bi wele din Allah al ta ko tani ne wallahi wala bi fara ka ki fa ko wallahi sare lu bi kin mun ni wallahi president ka tigala me wallahi anda yuru fe tro anda sare al to di zamzamiya donc naam tadi tienbe deme la hala bela ko ay tienti bi ngo tienti bi atibe ala kan labani sabe ne ko akana girima na fe akana na ta mashila mini mi mabulu ayo na taula aka jigi doka aka wasa dola aka nyi shuma wallahi jebe au soya jebe okay o tan ga puma o mo ko na afi fani ala ko korna nam ni wulane koko ni ala ko te ni mogo ko be dangara la ni mi jiyo dangara la buke wallahi ngani wulla ko ala ko dangara la mogo fe jiyal tala de e kala ko njadon sare dandi karala atigi bo nyana bo no ala sare bo nyana bo kala gwane udu kala gwane kila nabe shu dadala nam birna tula kala sen tula kafiri fale amanya do wara dola ay mur nana do fle
nam ka fo kala sa sira amazia kullaje ala be moru nam ndiga mano ko to ga mo vai nyala ka de nani wallahi tadi islam aka bla ko bina ko ba cela ni ane kafiru kara nyona nam billahi bi milaga be kafiru goshi ka da fa ni ka bola ali beri no sala o banjira le sangwe ni dugure mi ngo ci ndo bi mbugo dula samare Allahu akbar billahi o mo mo ni meta kana ngoro ya tama wallahi sai ngambo kai sa wallahi samare hal nang mo nyoro islam ala ya anna ku ngara bala doy tallahi bab ma bakan sai ta ko kai samare ho ngo ci yayi na re ka sai kai na samare ita ya pagai wallahi na mo ya ka borola nam kaga wajuri anna kama jagoni ya bikin haka ko ya bikin haka Allah waje sadiri ne ko min fotron o yi an gance siri ne ga kuma chama yin kun auye sadiri ni ma men shila kuma no to awbuliya tallahi amin sadiri kasi amado uka on ngana sorla kono akona akadani nda amasi uka ola kuma badi awye su eribela kle eribela akon gata ka di awma akuye domi na ya me kaka karamo ga fara misiri dola o kuma o ga ku awfe aka sago famu awye aka saga nyana jeni kaseti ni sonu ni ya ka karamo ga to awbuliya bada samare ka so atara zan zamani ni ma dola ni ne be faso kono ko ni fede kono se ka balla ne ta ne silme mi ngako ni o misiri kono do kando wajiri gwanena do ka maratunda wallahi korasi ti fanga mi mara sare jelu ko jelu la ka tani korasi wallahi allo korasi bunga de na manya anda ka kan jara ka kan jara to abe ki kono le ko de nyifi ne fi law kan jara nyifi man na kara nyifi ne no e bi bogo dula sa wallahi sare abe bogo dula ale bi ma be fara nyonga te ma kale ala ka de ngana na kon hadi mo kafiri ma ba saba islam ke saba olu bi kala ka nyonyi di o man no bi ke islam ke kele abi kafiri ma ke saba kele sorry islam ke kele zamzam amma ana kelma jona do kale wallahi kira sare kira ay shi dugu do be ngel wulu kale wallahi aya ami power do na aya o betle o fo bele da so ga tuga do wallahi ana ngel dugu do kale kira re abi to ne do mi nam ko tara ala kan lawaji amin ala kan zutra amin adire ne ko min fotro nam an ba mu me nu mafatu nu balle be nyana ma yalla uka nisoja uka alafu uka kan ala ye here be ko lu unyana fana wallahi ukira matna ta amba nu yi da kongo ay tare yogu tara binde ka kuy ayo tala matna ta amba da kongo yogu tara bin muso ka kuy ayo tala matna ta amba me ngode here lu wallahi tare me onga wazin na islami no kala ko lu deku sadri ni ala ga baro be jigoluka alu sadri ali masa ko tala de ali ta annoyi wallahi tare bi yele ka jigi fa fa ko ko kono wala ni ala yese baki sadri abedi ala be kala foko wallahi tare كمان ده ما شئت تكرر أو في ما شئت تكرر منو في كتاب ما أكاد شنيف كان عندك سكاش يندو أيه ما طلع موتيا أبما نو موتيا ناو كونديشن نيجي نتي جناك ناو بيوفو أو بيو ناو فامون مبلولا ولو كان نسجا فني هرب مدي ناس رجع كه ني هرب كودي أنا دعوة باي أما دمنا فان نيجاتك لا بمونه سرّ مسك أوكيلا ده لا بس كوني جو كل ما تقول دايلا تبي فكان لبوني لا واتبه ala do ko ga sala wallahi faka blama ka fo ala yesse bo ka futani sorba do nare ni ala ngo ibi ubi temede abina fo matame meni temede ma ko ni batame ngai nare wallahi wallahi kan jara wori batala sa wallahi tala nare ne bay mbodo fala o wolo le biya ayati e min bata wallaka faka toroku o dina ne no ko ala ko mino ira e ko wette fo yi ni bi ci so ko karki tace ko bi gana ko wallahi alkati debe ko ka sisa kame ati jalaki il faut tout faut ngani garala o la kana kede keme akara fedro wallahi wallahi aga ko do wonde du ko bi wallahi
dole be ka jugo yɛrɛ de gila ka don a la ka jugo wulu ka don a la ka jugo dɔ wula yɛrɛ ye nin fɔ wallahi ka gila k'a tɔgɔ la wallahi nam wa n'a bɛ ka n ka mɔgɔw corriger i b'a min bɛ kɛ nam nazigi na bɛrɛ jahilu ni faraw ni nazigiw c'est-à-dire bɛɛ bɛ ka na kana kuma mais tallahi n'i y'a to olu kama n'a tiɲɛna olu bɛ tila k'a fɔ n'i yɛrɛ bɛ nin na ta e m'a den yɛrɛ ta wallahi sangare Wulibali wa an bɛ tile ka ɲɔgɔn daga c'est-à-dire ni ne ko sisan ne de ye dutigi ye muso fila bɛ n fɛ c'est-à-dire ala ka laban ɲɛ amin muso tɛ dilanli kɛ koyi ayi ɲami fɛn o fɛn jɛna bɛɛ muso nɔ wallahi ne ye dutigi ye sisan muso fila bɛ n fɛ yan n ye den sɔrɔ muso fila bɛ den sɔrɔ maintenant ne den ye nin ye bon e dɔgɔnin n'o ye muso dɔnni den ye i dɔgɔnin don a bɛɛ bɛ fa la o maintenant sisan o nana kojugu dɔ kɛ e y'o corriger o corriger tɔ i yɛrɛ woloba b'i wele sisan ka taa ba ka komani dɛ wallahi o ta kɛra du ci a du ci k'a ka kuma lamɛn dɛ tɛrɛ da o kan n'a tila la dɔrɔn bɔ ka joli to yen i tɛ sanga den yɛrɛ dugaden ta i ka ci la Wulibali mais o bɛna n'o hakilila jugu ye sisan k'o don mɔgɔw la yan maintenant n'olu sara sisan den bɛ muru ta ɲɔgɔn kama e bɛ sida dɔn wa ayi ne to i tɛ ko bɛrɛ ka ko bila cogo min hali n'i sara maaya bɛ se ka k'i kɔfɛ nɔgɔya la mais k'a kɛ dɔrɔn k'u ka ɲɛnama defa wallahi sangare maintenant sisan ni i den ye ko dɔ kɛ min man ɲi n'i bɛ kan ka corriger o bɛ na a to yen sa dudenw ma ɲi koyi a bɛ kɛ tan koyi nin bɛ kɛ a mɛnna koyi nin kɛra ala n'o kɛra sisan n'o tiɲɛna o nafigi jahili fasigi olu bɛ k'i ka taa fɔ kun a bɛ nin bɛɛ la k'a den yɛrɛ bɛ ta fo ka se k'ala ko tiɲɛ i bolo o la n'i bɛ dilanli kɛ ka n'i kun kɔrɔta ala lajɛ n'i bɛ ko kɛ kuranɛ filɛ kun sulilen kira lajɛ kun sulilen kana ban lajɛ koyi wallahi mais u bɛna de kana ni nin ɲɔgɔn dɔ bɛ taa pour que se ka wele aw la ka se ka defu ye aw la o bɛ fɛ ka defu yɛrɛ de wolo k'o dɔn a la o ma se ka weleli kɛ min o tuma a bɛ fɛ ka min corriger o bɛ na sisan kana don o la comme maɲumanya comme sigiɲumanya comme ladiriya comme hɔrɔnya k'a sɔrɔ a kun de ye k'i ka ɲɛnamaya tɔ tiɲɛ bolo k'i ka denni kɛlɛ la an y'u dɔn wallahi bɛ mɔgɔ ninnu dɔn n'u dɔn dɛ b'u dɔn nka ni ala sɔnna o dɔnni kɔfɛ ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala k'an kisi tɔɔrɔ ma c'est-à-dire u tɛ tiɲɛ kan o wallahi tɛ tiɲɛ kan tɛ tiɲɛ fɛ fana c'est-à-dire a ma fɔ ko i t'i si bɛɛ kala ko la koyi i ye min faamu a la o k'a la i se la ala ko min ɲininka o adamaden de banna ka nin kɛ wallahi an banna sangare aw bɛ taa foro la jɔnni ko a ka foro sɛnɛ i taara foro sɛnɛ yɛrɛ ye ka t'i biri tile la wallahi ka sɛni kɛ dugukolo siɲɛ k'i biri tile la ka ɲɔ da dugukolo la e ta ye fɛn ye yan a tigi y'a f'i ye k'a bɛ na wa a tigi y'a f'i ye k'a b'a bɛrɛ bɛ yan a y'a f'i ye k'a bɛ na dɔɔnin dɔɔnin a y'a f'i ye k'a tɛ na wa mais e bɛ to ɲɔ da dugukolo jukɔrɔ i bɛ k'o kɛ i yɛrɛ ye kunfiya baara mais k'i jɔ tile la k'a fɔ la ilaha illallah siɲɛ kelen n'o kɛra dɔrɔn e ko lamina kun de tiɲɛ lamina kun de tiɲɛ mais min bɛ sɛnɛ na ye o ko in ma kɛ fɛn o fɛn sa lamina ka fisa n'o ye wallahi ne ka fisa n'o ye sangare n k'i ka fisa sɛnɛkɛlaw ye wallahi ka fisa n'o ye sangare baraki la ilaha illallah commerçant bɛ bɔ yan ka taa Bamakɔ don o don minɛnta la olu kulu ka ɲi nka n'i bɔra don o don ka taa Bamakɔ wajulu la wajulu Bamakɔ a kunkolo tɛ wallahi ko fɔ Bamakɔ wajulu kan sa ala ko ye sisan i bɛ mɔgɔ ninnu dɔn c'est-à-dire ko ninnu u bannen don pewu mais ne kɔni bɛ min ɲini a fɛ n'a ye a ka garabakɛ fagalen y'u bolo a y'a ko a fɛ wallahi n'u ye kɔrɔti si an ma n'o y'an faga c'est-à-dire a ka ko aw fɛ o fɔra ye k'o baw wallahi n'an sera a ka ko aw fɛ mais a ye kumakan ninnu mara kunkolo la n bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn ani karamɔgɔkɛ nɔfɛkɛla y'o to yen n'u kɔta u y'a fɔta a i dabe wallahi a fɔra bɛɛ ɲɛna yan o jɔnni sera ne ma yan ko ye nin fɔ k'a ma ɲi ayi jɔn sera ne ma yan k'i bɛna hakilila ɲini ne yɛrɛ fɛ yan ayi mais maintenant ne ye biri ka foro la n'an biri n'a bɛlɛya la fo y'a dɔtɔya bɔta mais est ce que o tigi ye ɲɛnikɛla yɛrɛ ye ayi kabi a ye kuma fɔ ne yɛrɛ ma e ɲɛna e kan ka da la ko cɛ tɛ muso tɛ n'o ne bɛ yan o mais nin bɛ yan na ɲininka cɔkɔrɔba di a bara ci la ilaha illallah muhamadu rasulullah
Nyawadi senjulna ya ka dugula she bishegi ani tawdo nani bishegi ya wajuri she bishegi nani wallahi karamo wata dugo na wa tama muru tewa joni nana queen foko aramdu ayo makeo tesirano oteo ayi ati no tsika ke ndalo do ayi niofo mbogo bidula mbogo leta mbogo do koy ayi ala rebe mbogo bidula mbogo tigi de ala yo